بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين. نعتقد ونؤمن بما جاء في الصحيح على لسان صديق المصدوق محمد بن عبد الله كاتم النبيين وإمام المرسلين. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلى الله تعالى عليه وعلى إخوته الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابته الكرام الذين اتبعوه في ساعة الأسيرة ومن اكتفى أثارهم إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، أيها الإخوة الأفاضل مستمعين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمي الله سبحانه وتعالى تنك بركة على كل حال، فاتر السماوات والأرض، بديع السماوات والأرض، خالق كل شيء، أزلي الأبدي، الذي يقول لشيء كن فيكون سبحانه وتعالى. أما تنك بركة لحلايا بلا جلنكا على مي فين بلا جلن دمبغا مساي، وإليه يرجع الأمر كله. فين بلا جلن بسكة دي مساميما، أزلي الأبدي على مي يكون بي ككرو حكلت مين دمني ولا أبدي على مي من التوي بدا بدا دانتي بدا بدا منا خالق كل شيء. فين بلا جلن دمبغا مسادو رب السماوات والأرض وما بينهما سانكولو دوغما كولو مرابي مسامي مولو اني فين بو بلا جلي نيونتي وبلا جلي وكلو سري باي علامي سبحانه وتعالى. سانيا بايا كسكرو تالينو سبحانه اما يصفون. سانيا بايا كبو فما جويام بسياني فمي جويام مغتوني فمي نو يدنتياي اني جينيو ياي. سانيا بايا كتمني بلا جلينكا الأول بلا البداية ألم يدمني كسر دمنتي فلو منا، والآخر بلا النهاية على دي اللبين بانتي اللبا منا، والظاهر فليس فوقه شيء على دي كورتاليندو فين كورتالينتي فيمي سانفي، والآخر فليس دونه شيء على دي اللبين فين تقول انت فهمي رجل كوفي على دو بلا جل لباي سبحانه وتعالى. نعتقد ونؤمن به أمبي دغنيا لا أمبي لمن يكتاما أمبي سونيا داغفي أمبي كشي أني كندا نينا في أكان كندا كتستراتيك جلين بلا جلينكا وتمنو كوفي أمبي كشي نما نينا بولو أكاكي أكا جونا كسامتيكا ودي محمد بن عبد الله محمد مي صاحب المقام المحمود جورو تنوني جورو بات تنوني وتجي وي على كرادي عليه الصلاة والسلام ندي شفاعة الكبرى كشين ما بابلو أكا كيدان فولا كسامانتينكا أنا كا سودونك سنوما بلا جلي أني موما تكراكو كتاسيفو جو كنكا يا ربي على كانين أو بلا جلي فر أو جما كلون نونكا وتمنو كوفي بالمسلمي أمي الله تنوكا بركة دا alami anke islame ala kan nemola kusamanti odi man atahu din ay dina di muhamima ala kali salatu wassalam abu fa ibnu abbas yana ku man yuridu allah bihi alkhair yufakki fi din. aku abdullah ibn abbas ni allah subhanahu wa ta'ala nay jomi kanu kuma iname ala krama fuka be na fulu dima abe joro dima abi ke dawlatiye أبي ولدون جمان ديما لا بل يفكه في الدين أبي لا فهم الدين دلا
alo tala jomi kanuni here abike ala ko modi abike dinatigi ibayi ka ko bebe ke ala ko al-islami ni Allah subhanahu wa ta'ala na bana adama dina na bana jona abe fen bela jele noye abe nafolo di doma abe togo di doma imana do fen fen be nye soro ola ka kila ki dusuku fin ka bo ala kola na la bani la dura be fen be dima fo dine ibe ka kote ke ala koy izan amani ala fe ala kanini o son fen ke dine inshallah o temenu ko fe ka tanu ko wala mondo amunu sigilondo ni watina ka nyebe anga jemungami no be talike ko dino nyefolla no de ikra kanyi Allah subhanahu wa ta'ala fe ala kan bela jilen be sawabama ala kan bela jilen fara kisi jonka inshallah o kama o hukumu kon nala wala ndami mambulo bi ka ambali maslamu blasrani oye o de be talke al azkar ala kusma na farako zikri mo akli be jigi fen jumena dinati akli be jigi fen jumena islamé mumini ala mo nafra dro ko zikri yakli be jigi fen jumena azikrullah ala kusuma abe fo fem ko zikri o ala kusuma di izan ala kusuma fem bay ala jomum baw kamni Allah subhanahu wa ta'ala kam meleke sonumo katasaka kirawma katasaka dan fen bela jelema dan fen sonumo ulu mangutudi ala kusumay zikr sifatul mu'minun mangutu odi ala kusumay al abidina ala batula wal muwahhidin an ala kilibatiya bagaw ulu de tabulu anu tabiya anu mangutu odi ala kusumade izan ala kusumay fen bay anyi ne islamé fe kanyi ne mu'mini fe san ani wati bela jelina kinne kuso Allah subhanahu wa ta'ala kusmalla izan o kama Allah subhanahu wa ta'ala abafo aka qur'ani ayala ako inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi layli wan nahar kusuni klega fongo nyongali nyonko lemana bo togo sube na klaka kle dum sumana ko togo ka dibibo klebe kila ka boka sudum ibaye nunumbe fonyo ngode waktila filili wan nahar suni kile ka fonyo ngo sangulo ka dani ani dugukolo dani ne mami sigi ka sangulo laje iba fensele sanfe fo itiga mine illa qudratillah funa kala la kasi ibe dugukolo fensele tugula duguma fem bela jilembe ku asanfe abe jombolo kudratillah ala kasi o alako kone mami sangulo dantugula ka duguma kolo dantugula je ka kila ka suni kile la je obe fonyo ngo togomina la ayatin li ulil albab kone ye kabako badi aklitiki dunga bolo ni sigi ka sangulo la ka dugukolo la je ka suni kile la je obe fonyo ngo togomina je foite dugukolo ka suni kile ka fonyo ngo abi totomina kone mami sigi gani naje doro alako kulla ayatin li ulil albab kuni kabako badi aklitiku bolo aklitiku jume allazina yazkuruna allaha qiyaman wa qu'uda aklitiku munu nube Allah taala kusuma qiyaman ujole wa qu'uda anu sigile wa ala junubihim anu dali aklitiku munu nube Allah kusuma ujole usigile ube Allah kusuma la udali ube Allah kusuma la olu aklitiku nunu ne ba don ko sangulo ni dugukolo ani suni kile ka fanyo ngwali ko kabako do olu de ba kabako mayoro do niti ala kusuma dorete ala ka kabako e niti ala kusuma ibe sangulo ni dugubakolo e ba e ko c'est de nature ko nature de do oh qui a mis la nature jone nature blay ni sigi miri dore ibe alay ni sigi miri dore ba kabako mayoro e oh pour que ga sigi miri ka kabako mayoro e ala ko fika ke ala kusuma la de الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم mamu jole usigile udale nube Allah taala kusuma ulu dubi alakani kabakonye asabatira alaka alayhi salatu wassalam aba hurairah abdurrahman ibn sukr ad-dawsi alade be kuma inasama ko alakra ko kisini mabe kata kirama qul lillahi 99 isma
Allah subhanahu wa ta'ala ko togo bi konontɔn o de b'a la a ye min bange a ka jɔn ye a ye min dan kɛnɛmaya tɔgɔ min bɛ ala la mɔgɔ si t'a dɔn ni ala yɛrɛ tɛ nka a ka se a n'a ka yamaruya kɔnɔ a ye 99 a y'o dan kɛnɛmaya a ka jɔn ye man hafizoha dakala janna o tɔgɔ 99 ko ne maa min y'a la tanga k'a durusi dɔrɔn ko dakala janna o tigila mɔgɔ bɛ don alijinɛ kɔnɔ k'a durusi dɔnnibagaw ko man hafizoha ko ne maa min y'a la tanga ko tangani ye fɛn jumɛn dɔw ko ne mɔgɔ min sera k'a 99 bɛɛ lajɛlen durusi i hakili la dɔw ko bal k'a la tanga k'a kuma ninnu ta k'u kɔrɔ dɔn ka baara kɛ ni a ye o de y'a la tangani ye ka daminɛ Allah Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Maliki Al-Quddus Al-Salam Al-Mumin Al-Muhaymin Azizu Al-Jabbaru Al-Mutakabbir ka taa bila fo As-Sabur ko ne mɔgɔ min y'a ta k'a kalan k'a kɔrɔ dɔn ka baara kɛ ni a kumakan ye ko dakala janna ko tigilamɔgɔ bɛ don alijinɛ kɔnɔ donc nin ye bɛɛ lajɛlen fɛn jumɛn nin bɛɛ lajɛlen gulonnen bɛ Allah subhanahu wa ta'ala kosumali la o de kama ne maa min ye suratul ahzab kɔnɔna lajɛ Allah subhanahu wa ta'ala bi kama bila ka jɔnw ma a ko ya ayyuhal ladzina amanu k'ale Allah ta'ala bi adressé jɔn na aw minnu ko k'aw limaniyalen don Allah ta'ala la aw minnu ko k'aw ye limaniya jɔn ye aw minnu ko k'aw dalen don diinɛ in baara la aw minnu ko k'aw bɛ tugu alakira kɔ alayhi salatu wassalam o limaniya bɛ aw minnu dusukun na uzkurullaha zikran kasira ay Allah ta'ala kusuma ka caya zikran kasira ka caya Allah kusuma a mago bɛ caya de la Allah ko n'aw wa ye mumini uzkurullaha zikran kasira ay Allah ta'ala kusuma ka caya wasabbihuhu bukratan wa asila aw ka subhanallah fo kɛ Allah ta'ala sɔgɔma ani wulafɛlaw la kana sɔn tile ka bɔ ka bin ka sɔrɔ i ma tasbih kɛ i ma subhanallah fo kɛ wasabbihuhu bukratan wa asila ay subhanallah fo kɛ Allah ta'ala ay sanuya da Allah ta'ala sɔgɔmafɛlaw la ay sanuya da Allah ta'ala wulafɛlaw la huwa allazi yusalli alaykum wa malaikatahu liyukhrijakum min az-zulumati ila an-nur kada kale Allah subhanahu wa ta'ala yɛrɛ anaka meleke sonumo yusalli alaykum abi sili aw kan ala yɛrɛ bɛ ka nɛɛma kɛ aw ye ay sili ala ka aka subhanallah fo kɛ Allah ta'ala ka ala kosuma ka da kale Allah ta'ala yɛrɛ huwa allazi yusalli alaykum ala yɛrɛ fana bɛ ka sili aw kan dɛ anaka meleke sonumo liyukhrijakum min az-zulumati ila an-nur yasa ka aw kanda ka bɔ fili la ka taa kanda sira kan ka bɔ dibi la ka taa yeli la ala n'a ka mɛlɛkɛw o yɛrɛ bɛ ka soli aw kan dɔnnibagaw ko ala ka soli jɔn kan k'o kɔrɔ ye fɛn jumɛn k'o kɔrɔ ala k'i hinɛla de k'i kanda k'i bila siratigɛ jɛlen kan ko di ala ka soli a n'a ka yafa i ma mɛlɛkɛw ka soli adamaden kan k'o ye fɛn jumɛn mɛlɛkɛw bɛ dugawu de k'i ye ala ni jɔn masinama in a fara jɔn kunnandiw kan yarabi ala ka faamuyali ko ɲuman d'an ma إذن علي بي عن أبي ذر الغفاري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أبو ذر الغفاري علي بن أبي زين سما قال كركو كسين ما بكتا كراما ألا أخبرك بأحب كلامي إلى الله كودون الله قال كرك أنتو علي ما يا أبو ذر ألا أخبرك إذا توني إلى كبروا على كلامي إلى الله kata kuma mi bi ahabi kalami ila Allah kuma mi na kanu ga bu Allah ta'ala yoro katibe kuma bela jininka qultu ya rasulullah akbirni kale kantu ala ka kirama ala ka kira na kibarawla kuma min kadi Allah ta'ala katibe kuma bela jininka na kibaraw kuma kaina fakala wala kire kantu inna ahabba kalama ila Allah ikado kuma mi no kanu ga bu Allah ta'ala yoro katibe kuma bela jininka subhanallahi wa bihamdihi ode abazar al-Ghafari to ka foko subhanallahi wa bihamdihi sanu bi Allah ta'ala anaka tanu subhanallahi wa bihamdihi nini kuma mi na kanu ga bu Allah subhanahu wa ta'ala yoro kateme aka kuma kan bela jilenka abazar al-Ghafari to ki dalam ne kala ke ni kuma yi to oni kuma foka caya abi kanu do Allah ta'ala la Allah ta'ala kuma kanu to mina abi fene kanu te ki fara jon kunan diuka ala kanin aw bela jeli fara jon kunan diuka an abi sa'id al-khudri radiyallahu anhu anna nabi sallallahu alaihi wasallam qala abi sa'id al-khudri ala de fene beni kuma kayna sama ko ala kray kanto
لا يقعد قوم يذكرون الله عز وجل أبي سيد القزري عليه كان تقول دون دولا كولا كركولو سيجلما كلا يقعد قوم يذكرون الله عز وجل كو جما كل جيتي مونو بفرنيونغا كسيجي كوبك الله سبحانه وتعالى كسما إلا حفتهم ملائكة فو ملكو كانوا أجمع كلون نولا ميني ميني وغشتهم رحمة الله سبحانه وتعالى كو أجمع كلون نو داتغو ناكا هنا ونزلت عليهم سكينة الله تعالى بسرعة بسجي كو جيجي نجمع كلون نوكا وذكرهم الله في من عنده الله تعالى بكلاكو كسما يرولا يرومين كا كسو بكات الله تعالى كسما يرومين الله تعالى بكلاكو كسما يرولا الله تعالى يرفي oye mɔgɔ jumɛn mɔgɔ minnu farala ɲɔgɔn kan kɔlɔsi b'u bolo u bɛ ka la ilaha illallah fɔ u bɛ ka subhanallahi fɔ kɛ u bɛ ka allahu akbar fɔ kɛ u bɛ ka suratu ala nabi kɛ u bɛ ka sɔli ala ka kira kan u bɛ ka ala tɔgɔ sanumanw wurudi ala kira ko alayhi salam ko jamakulu si tɛ nin kɛ illa haffatuhumul malaika fo melekow kana o jamakulu ninnu laminimini wa gashiyatuhum rahma ala taala ka hinɛ kɛ k'olu datugu wa nazalat alayhim sakina alo tala bɛ sɔrɔ ka hakili sigi n'o ye basigi ye ko jigin ni jamakulu ninnu kan alo tala b'u ka hakili sigi jɔn ye o ka ko bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ hakili sigi kɔnɔna la alo tala bɛ tila ko jamakulu ninnu kosuma yɔrɔ la ni ali alo tala yɛrɛ f'i ye yɛrɛ bi ala ka ni aw fara ala kosuma la jɔn kan o de kama an abi hurairata radiyallahu anhu qala ali bi ala kɛrɛli suratu wasalam a ka sahaba dɔ kun bɛ yen ko aba hurairata ale de fɛnɛ bɛ nin kumakan in na kale إن الله تعالى تبارك وتعالى ملائكة سيارة فضلا يتبعون مجالس الذكر كادوكو الله سبحانه وتعالى ملك سنمون بودي بابلو ملك مو نو بلاكنا دوكولو سانفي وبينا جاتي ملك كو يلا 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 دوكولو فانتان نان بلا جلنا سيارة فضلا يتبعون مجالس الذكر وبي يلا يلا على كسما يرو دي ني ala kusuma bɛ kɛ dugukolo yɔrɔ minnu na misiri kɔnɔnaw zawiya kɔnɔnaw majulusu kɔnɔnaw wajulukɛyɔrɔw ala ko kusuma bɛ kɛ yɔrɔ minnu na u bɛ yala yala ko yɔrɔw de ɲini dugukolo kan ko faiza wajadu majalisa zikiri aw majalisa fihi zikiri ko n'u ye yɔrɔ sɔrɔ yɔrɔ min ni ala kusuma bɛ ka kɛ yen dɔrɔn qa'adu ma'ahum k'u b'u sigi o tigilamɔgɔw fɛ u taara jamakulu dɔ sɔrɔ jamakulu minnu sigilen don olu bɛ ka ala kusuma قعدوا معهم وبوسك جماكلون نوفي وحفت بعضهم بعدا بأجنئتهم نوسك جماكلون نوفي وملك جماكلون نو وبو كمان كونك وكمان كان يغن داتو حتى يملأوا ما بينهم وبين السماء الدنيا فو كمان بيتا يغن داتو فو كتا سانغلو من جولين بالدنيا كنا فو كتو سانغلو بلا جلين داتو utara yala utara sɔrɔ zawiya dɔ la mɔgɔw sigilen bɛ kɛ ala kosuma wajulukɛyɔrɔ dɔ la kitabu kalanyɔrɔ dɔ la misiri dɔ kɔnɔna la u b'u sigi ka jamakulu ninnu na minimini mɛlɛkɛw b'u kaman dada ɲɔgɔn sanfɛ fo ka taga sankolo datugu sankolo min jɔlen bɛ dunuya kunna ko faiza tafarraku arju wa su'adu ila sama kumana min na ni ala kosumala ninnu kɛla ala kosuma la dɔrɔn ko arju u bɛ fara ɲɔgɔn kan k'u kɔsegi وصعدوا إلى السماء وبي لك تسانغولو لا على كسمالون منا كوكا على كسمالا درو ملكين نو فيني بيولي كوكونا سانغولو كا كونو تراس سانغولو مالامنا فقال الله سبحانه وتعالى بكنتوما فيسألهم الله عز وجل وهو أعلم بهم قالوا ترابو نينكا فينا كسر على يرد على دوبلا فيمنا على الله تعالى يربادو أبادو كم منا غبكلا كو نينكا دون بوغو نيروينا ني كابو بادي على كولا abe jɔn ɲininka ko la fɛn min a yɛrɛ b'a dɔn a bɛ tila k'i ɲininka yaasa ka dalu de jɔ i kan o de kama ala bɛ adamaden ɲininka alikiyama jɔn don ala bɛ ɲininka i ka koɲɛw la i yɛrɛ de bɛ t'i jɔ k'i ka ko bɛɛ lajɛlen lakale i ye fɛn o fɛn kɛ dugukolo kan k'a daminɛ i balikuyara fo ka taa fɔ don min na mɛlɛkɛ nan'i ni minɛ i ye fɛn fɛn kɛ i yɛrɛ bɛ taa seereya ala b'i bila i ka seereya de jɔ i kan n'o tɛ wa huwa a'lamu bihim ala taala b'a ka koɲɛ bɛɛ lajɛlen kalama mais a b'i bila k'i ɲininka i yɛrɛ k'i ma seere i yɛrɛ bɛ k'i yɛrɛ seere donc o yɔrɔ in na ala b'o de fɔ mɛlɛkɛ ninnu ma a bɛ mɛlɛkɛ ninnu ɲininka koɲɛna fɛn min n'ale ala taala yɛrɛ d'u bila o la wa huwa a'lamu bihim
min ayna jitum ko abura rajume fayakuluna meleke nyunu bukanto alo talama jina min indi ibadika fil ardi anti ala ambore ka jon dawde ma dugukolo sanfɛ i ka jon sɔnɔmanba dɔw de tun bɛ yen minnu sigilen bɛ dugukolo sanfɛ yusabbihunaka an taara sɔrɔ u bɛ ka subhanallah fɔ kɛ e alaw taala ye wa yukabbirunaka u bɛ ka tila ka e ala ka bonya yira n'o Allahu akbar fɔ ye wa yuhallilunaka u bɛ ka e ala ka kelebantiya fɔ u bɛ k'i ka kelebantiya sabati n'o de la ilaha illallah u bɛ ka nin kumakan in fɔ wa yuhamidunaka u bɛ ka tila ka tanu kɛ e alaw taala ye n'o de alhamdulilahi fɔ ye n'o de subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim u bɛ ka tanu kɛ alaw taala ye an taara sɔrɔ i ka nin jɔsinama ninnu u bɛ ka nin baara in de kɛ dugukolo sanfɛ wa yasalunaka an taara sɔrɔ u bɛ ka e ala fɛnɛ deli u bɛ ka dɛmɛ ɲini ka bɔ e ala fɛ ko n'o kɛra faqala Allah alaw taala b'a kanto ma wa maza yasaluni u bɛ ka ne deli an taara sɔrɔ u bɛ ka ne deli fɛn jumɛn de la wa qalu mɛlɛkɛ ninnu b'u kanto yasalunaka bi jannatika an taara sɔrɔ u bɛ k'i deli ka alijinɛ de la u bɛ ka e ala kosuma u bɛ ka tila ka i deli k'i k'u sɔn alijinɛ la k'i k'u fara i ka alijinɛ denw kan wa hal araw jannati ko ala b'i kanto ma u bɛ ne deli n ka alijinɛ la wa hal araw jannati est ce que u ye ne ka alijinɛw ɲɛ la cogo di u bɛ ne ka alijinɛ nege minɛ ka ne ka alijinɛ deli u ye alijinɛ y'u ɲɛ la wa mɛlɛkɛ ninnu b'u kanto bal an tigi ala u m'a ye nka u y'a kibaruya de mɛn k'a fɔ alijinɛ b'i bolo i b'i ka jɔn sanumaw ala batolaw ala kusumalaw sinjitugulaw baara ɲumankɛlaw minnu bɛ si nafila seli la minnu bɛ su jɔ ala ye minnu bɛ sarakati bɔ ala kelen ɲɛda kama k'a fɔ k'i bɛn'o jɔn masinama ninnu sara ni alijinɛba in de o y'a kibaruya de mɛn i ka cidenw da i ka dɔnnibagaw da ko n'o kɛra ko mɛlɛkɛ ninnu b'u kanto alaw taala ma tuguni an taara sɔrɔ i ka ni jɔn sinamaw wa yastajirunaka an taara sɔrɔ u bɛ ka lakana n'o ye protection ye u bɛ k'o ɲini ka bɔ e alaw taala fɛ k'i k'u lakana ko n'o kɛra ko alaw taala b'i kanto wa mimma yastajirunani u bɛ ka lakana ɲini ni ala fɛ ka bɔ fɛn jumɛn ma kalu yastajirunaka min narik an taara sɔrɔ u bɛ ka protection ɲini n'o ye lakana ye ka bɔ e alaw taala fɛ ka bɔ i ka tasuma de tɔɔrɔ ma an taara sɔrɔ u bɛ ka ala deli k'i deli k'i k'u sɔn alijinɛ la ka tila k'i deli k'i k'u kisi ka bɔ tasuma kɔnɔ don ma ko n'o kɛra ko alaw taala b'i kanto wahal ra'aw nari u bɛ lakana ɲini ne fɛ ka bɔ n ka tasuma ma u ye n ka tasumaw ɲɛ la fɔlɔ wa ko mɛlɛkɛw b'a fɔ bal ya rabbi ala o tɛ u b'i ka tasumaw ɲɛ la nka u y'a kunnafoni de mɛn ko n'o kɛra ko ala subhanahu wa taala mɛlɛkɛ ninnu b'u kanto a ma wa kalu wa yastakfirunaka an taara sɔrɔ fɛnɛ u bɛ ka alaw taala yafa deli u y'i deli alijinɛ la k'i kisi ɲini fɛ ka bɔ tasuma tɔɔrɔ ma ka tila ka jurumu yafa fɛnɛ ɲini i fɛ ko n'o kɛra ko alaw taala b'i kanto ma fayakulu Allahu azza wa jalla alaw taala b'i kanto kad gafartu lahum n yafaru bɛɛ lajɛlen ma aw taara jɔn masinama minnu sɔrɔ n'u sigilen bɛ ala kosuma la n'u tun bɛ ka nin kumakan ninnu fɔ kad gafartu lahum n yafaru bɛɛ lajɛlen ma fa atoytuhum mimma sa'alu n y'u sɔn fɛn na fɛn min n'u ye ɲini fɛ n'o ye alijinɛ ye n y'a d'u ma wa ajartuhum mimma istajiru wa n y'u lakana ka bɔ fɛn ma fɛn min n'u ye protection ɲini ka bɔ o ma n'o ye tasuma ye o kɔrɔ n y'u tɔgɔ sɛbɛn alijinɛ denw fɛ k'u tɔgɔ bari k'u kan wɛrɛ ka bɔ tasuma kɔnɔ don na k'u bɛɛ lajɛlen fara jɔn kunnadiw kan ka o jurumu yafa ko n'o kɛra fayakuluna ya rabbi mɛlɛkɛ ninnu b'u kanto alaw taala ma tuguni faminhum fulana abdul qatta'i innama marra fajallasa ma'ahum i ka dɔn kumana min na an sigilen k'i ka jɔn masinama ninnu na kɔlɔsi n'u tun bɛ ala kosuma la kumana min na cɛ dɔ tɛmɛna fa marra fulana cɛ dɔ tɛmɛna cɛ in yɛrɛ jurumutɔ de koyi jurumu caman de bɛ cɛ in da la nka a ye masinama ninnu ni ala kosuma la dɔrɔn a fɛnɛ sira fara ka n'i sigi u kɛrɛfɛ kalo kɛra kalo taara b'i kanto fayakulu walahu gafartuhum humul qawmu la yaska bihim jalisihim n yafaru bɛɛ lajɛlen ma hali maa jurumutɔ minnu tɛmɛna ka sigi ni ala kosumala ninnu fɛ n y'a bɛɛ lajɛlen jurumu yafa k'u bɛɛ fara kandajɔw kan k'u bɛɛ fara kisijɔnw kan k'u bɛɛ sɔn alijinɛ la k'u bɛɛ lajɛlen kankura ka bɔ tasuma kɔnɔ don ma allahu akbar nin ye jɔn kumakan ye afdalil kalkillah ala ka danfɛnw na kusamanti allazi la yantiqu anil hawa ala ka danfɛnw na kusamanti min n'a t'a nin dingo fɔ
in huwa illa wahyun yuha na min fo dor ala de ko ni kuma kan fo ya Muhammad ni ala ka de kuma kan bal maslamo ay ala kusuma o de be jonsuru ala talala fem min be ne jombe mabo ala talala ne shitane be kulengila adoy ala kusuma baliya le ka boka bi ema ala kusuma inenkuna ini shitane de be nyoko fem min be na be shitane duzugun jini ka shitane roma jina ka bo pew adama dena azikrullah ala kusuma kana stala ala kusuma la fiyo o de kama aba hurairata radiyallahu anhu abala kalebi aka kuma kan dola tuguni ko ala krakuti kisna be kata kirama waman kala hina yusbi wa hina yumsi subhanallahi wa bihamdihi 100 marra koni mogo min ko sudo fe e sogomada dola wala ma wula fela dola subhanallahi wa bihamdihi sanu bi allah taala anaka tanu subhanallahi wa bihamdihi sanu bi allah taala anaka tanu kani kuma ga info 100 marra shiya keme o kore jume sogomada fe mami mana wuli ka fajiri sili subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi wa bihamdihi igani kuma ga info shiya keme wala ma wula fe lanzara sili subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi wa bihamdihi igani kuma ga info shiya keme ala kira kuni mogo min ke lam yati ahadun yawm al-qiyamah bi fadlin mimma jaa bihi kal kiyama jondo machine kusamantiya foitina keneka minga kusamantiya ka buka teme itaka illa adin kala misla wala mafuni mogo min fene ita nyogona keme fo au zada alayhi wala mani mogo min fene tachera ka teme kemeka subhanallahi wa bihamdihi akalamu ahabba ila allah kalamu alladhi ahabba ila allah kuma mina kanuka bu ala yoro ka teme kuma bela jelenka subhanallahi wa bihamdihi kuna mogo mi afo kile kuna shiya keme so mara do fe wala ma wula fela do fe kol kiyama jondu arama dum mina jon kunu ku fara nyogon ka ku gengen kene ba kelen ka ye ma qualité mi ibo tugo masina mawde ko je dew ulu be tugo je dew ne ko tongil dala baw ala kutalaw ala sosolaw shitane mogo ulu kanu ne be edusukuna shitane ko be yoro shitane mogo ala sosolaw munum be ka arama dew wule doro ka tasumama ulu de kanu be dusukuna ulu de ka baro kadiye nulu bi concert la yorom ne be giringa tay nulu bi yorom ne be tay ka téléphone falendo ulu ka kunyaw de la ila be ni saraka be wuli yorom na dor ibe wuli la krakoti al mar'u ma'a man ahabba karama diye mami kanu al kema jodu no de be faranyo ka faranyo keneka bela jele be tasrani ka bare ala krako ko ma shidna ni kusamantiya lara jondo keneka minga kusamantiya ka buka teme e mo mi ko subhanallahi wa bihamdihi shiya keme kile kono allahu akbar atlame bunisi be temenika kana stratégie jele be temenika juste iga sigi ko dron ki yere di alama ka sigi ko dron ki mo godu ala kula subhanallahi bihamdihi subhanallahi alazim ni nyogona folo ni folo nyogona shiya keme kile kono ma shit nan kusamantiya alkema jundu minga kusamantiya ka buka teme taka funa kira moye mogo mi fina ta foli tana ka teme etaka illa man zada alayhi funa mogo mi jidiraka koro gone mogo mi ta charani kemefla bakelu batan o kama iba me mogo mi nda ka foko ko ala kirama dansi ki gurdila kabako kuma do de bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah ala kan be sawama o kama ala kusuma fe islamé mumini haklitigi ikanga ka wati be kinne nguso Allah subhanahu wa ta'ala nemi sogolendo Allah ta'ala nemi dumilendo ala kusmalima ala bo nensanu yaka bo galuntigala ala bo nensanu yaka bo haramunduna ala bo nensanu yaka bo fema te femindo o figi nen sogo ala da to ko ala kusuma ala junima bode ka baradu ala kan bela jeli far ala kusuma jonka o kama alibi ametani alaka alayhi salatu wassalam aka ladrikau anaka adisawi an abi salih an abi hurairah قال النبي صلى الله عليه وسلم يقول عز وجل أنا عند ظن عبدي بي ko Allah subhanahu wa ta'ala ay kanto ala kirama adisul kudusi korona la nyajira ka fo adisul kudusi o de adise
فيما يروي أن ربه على كرا فمي لا كليكابو أما الله سبحانه وتعالى يرو نودي كما كان مني الله يرك منا على كرا في كسرو أما دام فم دو نيوجي ودي بيقولكو حديث القدسي حديث النبوي ودي حديث على كرا يري حديث منا كلي الله يمر داما كودون داما كحقلي داما aga maw blastrani kuma kamuni odi hadisu nabawi sababu be mununa kali alquranul azim odi فيما يروي أن جبريل عليه الصلاة والسلام جبريل كما كمنو نكاليكو الله سبحانه وتعالى كوتي كان دي على كرامة على كما كمي نا دي جبريل ما كان فو على كرا ودي القرآن العظيم إذا القرآن جبريل نانا جبريل دون على كرا نيوتشي كقرآن لا سي على كرامة الله سبحانه وتعالى أني على كرا نيوتشي أي جبريل بلو نيوتشي كان كما كان دي جبريل ما عليه السلام أكتفو على كرا نينا ودي القرآن العظيم حديث النبوي ودي على كرايركا بلاسترالي كون على كودو من دي كرام عليه الصلاه والسلام اكا منتم بلاستراني حكم كوني حديث القدسي ودي حديث على يرك منا على كرافه ديرتي لا اما دان في دو نيوتشي ودي بيقولكو حديث القدسي اذا هو حديث القدسي دو كما كايني كفوكو الله تعالى كانتو على كراما انا عند ظن عبد بي قال الله سبحانه وتعالى اباك جونغا بسكيالا جومنا الله تعالى بلا يورو ana inda zunnu abdi bi ni Allah taala menga jonga biskiyala ni ala biskiya yorom na duro ni ala bi o de kama ala kira aka makan dola aba anadi ko la yamutun ahadukum illa wa huwa yuhsinu zanna billah o dola kilinga jija au kana safiu fuka tasoro kilime ka ala biskiya ni nyuma yaye fi kilime ka bla iduskuna siga shital ala bi yafama siga shital ala bi ndo kal jina kono fikini bika ala biskiya ni nyuma yaye kana ala mnani flan fly kan ala mnani flan fly ala ti flan flan masay ingani ya jedoro iki jigida ala ka abi jigi fa abodu fo baga ko nala ko ana inda zunnu abdibi kuni ala tala minga jonga biskiya la wa ana ma hu hinna yazkuruni wa ne farana minga jonga wati bela dilena hina yazkuruni mana mina beka ni ala kusuma ni bika ala kusuma dura abli kuna in ala de be nyoko fe o wati وإن ذكرني في نفسه ذكرته في نفسي نينكا جو نايم كوسما يركون كونو ني الله تعالى فينبا كوسما يركون كونو okoro jume ni Allah taala kusuma yorola ala feneb'i kusuma li Allah taala fi wa in zakartani fi nafsihi nene ka joma sinamai naye kusuma ka sanuwa dani Allah taala kani ala kusuma ayerkun kono ni Allah taala feneb'a kusuma ni Allah yerkun kono okoro ni Allah taala feneb'a kusuma ni ala yoro wa in zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'ihim khairun minhu waneka jon nayen kusuma jama kulula wajulu kerola misri kono kutuba kerola zawiya kono fi mala'in jama kulula zakartuhu fi mala'ihim khairun minhu ni Allah taala fene ba kusuma jama kulula jama kulu mi ka kusanda ka jama kulu koro ni Allah taala kusuma wajulu kerola ala kusuma yorola zikrula zawiya kono la Allah taala fene bi kusuma jama kulula mi ka kusanda ka jama kulu o fe jume Allah taala bi kusuma aka meleke jama kulu chala abe meleko blaki kusuma ni joma sinamai ni Allah yere ya kanu ay do kay ni akanu ka sanya ka kanro ka bo tasma kono doma ma faranga ala batula jom bawka nga jom kusamantiuka ala fene bi kusuma jamala minga kusani Allahu akbar ko wala in zakarta wa in takarraba minni shibran wanika joma sinamai nay masruani alo talala ni sibri nyakele takarrabtu ilayhi ziraa ni alo tala fene be mando ala ni nongo nyakele ni mado alo talala ni sibri nyakele ki duzugun sanya ka gere ala ni sibri nyakele kala kusuma ka gere ala ni sibri nyakele kata misri la ni ngani ya jele ni ala kusuma ni ala kanwe ni al jine nyinini ni sibri nyakele takarrabtu ilayhi ziraa ni ala fene be mado ala ni nongo nyakele okoro ibe ga ala ko ke digere mina ala fene bi kusuma o digere de la ala ko bi bulu digere mina dori be ala bulu digere de la o le kama ko ne jome fe ka don ki ga ala jonyumaya ki ga islamiya e ga mu'miniya ibe ala bulu digere mina ko ni be fe ko dondoro ko barakelen pew i ka ala ko digere ta kalaje
yɛrɛ k'i sigi k'i yɛrɛ kun lajɛ balil insanu ala nafsihi basira adamaden bɛɛ b'a yɛrɛ kun dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan e k'i sigi k'i yɛrɛ lajɛ dɔrɔn ala ko b'i bolo degré min na dɛ i ka diinɛ b'i bolo degré min na dɛ i bɛ ala fɛnɛ bolo o degré de la i ka ala ko ani ka diinɛ ani ka limaniya nagasilen don ka se degré min na dɛ i ka ko fɛnɛ dɔgɔlen don ala bolo o degré de la ala k'an bɛɛ sababa ma ala ko n'i ma don ale la ni sibiri ɲɛ kelen kale ala taala fɛnɛ b'a ma don la ni nɔngɔ ɲɛ kelen wa in takarraba ilayya zira'an wa n'i ma don ale ala taala la ni nɔngɔ ɲɛ kelen takarrabtu minhu ba'an kale ala taala fɛnɛ b'a ma don i la ni paraɲɛw ye i ma don ala taala la ni nɔngɔ ɲɛ kelen ale ala taala fɛnɛ b'a ma don i la ni sen paraɲɛw ye sabu ka da ka sen paraɲɛw o ka jan ni nɔngɔ ɲɛw ye ko wa in atani yamshi nga jɔn n'a nana ni ala taala ma ni tagama ye ataytuhu harwala ala taala fɛnɛ bɛ ma don a la ni senna teliya ye i y'a yɛrɛ ka kuma ye kuma ninnu ye kuma kɔrɔmaw de ni ale ala taala kusuma jamakulu la a b'i kusuma jama la min ka kusa n'i ta ye ni ale ala taala kusuma n'i ma don a la ni sibiri ɲɛ kelen a b'a ma don i la ni nɔngɔ ɲɛ kelen n'i ma don a la ni ɲɔgɔn ɲɛ kelen ale ala taala de ka bon jɔn ka juru tɛ to a la a fɛnɛ b'a ma don i la ni sen paraɲɛw ye n'i ma don a la ni tagama ye ka tagama ka ɲɛsin ala ma ale ala taala bɛ senna teliya de kɛ ka ɲɛsin i ma ni mɔgɔ min ye juru don ala taala la ale taala b'i ka juru sara ni juru sara ko ɲuman ye man dal ladhi yukridu allaha qardan hasana fayudaifahu lahu wa lahu ajrun azim ko ni juru don ale ala taala la ni juru don ko ɲuman ye o kɔrɔ n'i ye fɛn fɛn kɛ ala taala bɛ e ta double di ala taala b'i ka juru double k'a sara i ye i mana fɛn fɛn kɛ ala taala bɛ fɛn k'i ye min ka bon ni i ta ye kuma in ye kuma kɔrɔma di ya rabbi ala ka ni aw fara jɔn kunnadiw kan ala ka ni aw fara ala kusumana jɔn kan asilamɛw an ka ɲɔgɔn sɔrɔ ala subhanahu wa taala kusumana n'an bɛ ala kusuma an ka hakili to tasbihu la n'o de ye subhanallahi fɔ ye an bɔra ka mɛn sisan a sabatira ala kira salam a ka kumakan na ko kalamu ahabba ila allah kuma min kanu ka bon ala taala yɔrɔ ka tɛmɛ kuma bɛɛ lajɛlen kan subhanallahi wa bihamdihi o de ye tasbihu ye subhanallahi fɔ wa n'i ye kuranɛ lajɛ ala subhanahu wa taala a bɛ ala kusuma fɔ yɔrɔ yɔrɔ la a bɛ tasbihu tugu a la n'a ye ala kusuma fɔ a bɛ subhanallahi fɔ tugu a la donc hakilitigi i bɛ tamasiyɛn ɲini ala ka kumaw kɔnɔ ka tamasiyɛn ɲini ala ka baaraw la i hakili to subhanallahi fɔ la Allah taala b'o de fɔ ko yusabbihu lahu samawatu sab'u wal ard wa man fihinna ko sankolo ni dugumakolo sankolo yɛrɛ belebele o bɛ ka sɔnna da Allah taala ye dugumakolo belebele a bɛ ka sɔnna da Allah taala ye wa man fihin ani fɛn o fɛn b'o ɲɔgɔn cɛ Allahu akbar subhanallah sankolo bɛ ka sɔnna da Allah taala ye dugumakolo bɛ ka sɔnna da Allah taala ye wa man fihin fɛn o fɛn bɛ sankolo ni dugumakolo ɲɔgɔn cɛ o bɛɛ lajɛlen bɛ ka sɔnna da Allah taala ye wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi k'i ka dɔn k'a fɔ foyi foyi den kelen tɛ yen wa in min shay'in adamaden bɛ miiri ka fɛn o fɛn a bɛɛ bɛ se o kɔnɔ foyi den kelen tɛ yen hali n'a kɛra miskara zara de ala ka danni fɛn na o bɛɛ lajɛlen bɛ ka sɔnna da Allah taala ye ka Allah taala tanu walakin la yafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura nga aw adamadenw aw t'olu ka tasbihu mɛn o aw t'olu ka ala kusumaw mɛn o i bɛ bagan minnu ye mɛlɛkɛw adamadenw jinɛw baganw kungo kɔnɔ dugu kɔnɔ jiriw bajiw nin bɛɛ lajɛlen bɛ ka sɔnna da ala taala ye hali mɛnɛmɛnɛni a bɛ ka sɔnna da ala taala ye yiri minnu jɔlen don baji la gere kan kungo kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen bɛ ka tasbihu kɛ ala subhanahu wa taala ye nga ala bɛ mun fɔ walakin la yafqahuna tasbihahum nga aw adamadenw aw t'olu ka ala kusumaw mɛn o aw t'olu ka ala kusumaw mɛn a ye ala kusuma a ye sɔnna da ala taala ye ala ka ni aw fara ala kusuma la jɔnw kan ala taala b'a fɔ suratul fusilati kɔnɔna la fa in istakbaru n'aw yɛrɛ bonya aw adamadenw k'aw yɛrɛ bonya ni ala taala kusumali ma k'aw yɛrɛ bonya ni ala taala batoli ma fa innal ladzina inda rabbika i ka dɔn Muhamɛd danfɛn bɛ i ma ala taala bolo yusabbihuna lahu bil-layli wan-nahar olu bɛ ka saniya da ala taala ye su ani tile a f'u ɲɛna
adamadenw ɲɛna i man t'o ɲɛna n'u yɛrɛ bonya k'u ka kow caya ko tan tɛ n bolo ala ko suma ma a f'u ɲɛna fa inna allazina inda rabbika yusabbihuna lahu billeli wannahar danfɛn bɛ alaw tala bolo su ani tile olu tɛ ka baara foyi kɛ illa tasbih fo n'a kɛra ala ko suma ye fo n'a kɛra subhanallah fɔ ye depuis ala olu dan fo ka taa se diɲɛ wulili ma olu tɛ ka foyi kɛ fo n'a kɛra subhanallah fɔ ye ka sanuya di alaw tala ye wa hum la yasamun wa a tɛ nege bɔ u la depuis ala y'u dan fo ka taa bila don min na diɲɛ bɛna wuli ala yɛrɛ ka yamaru kɔnɔ olu bɛ ka sanuya di alaw tala ye a tɛ nege bɔ u la wa hum la yasamun a tɛ nege bɔ u la a bɛ ala ko suma aw yɛrɛ di a bɛ ala ko suma aw yɛrɛ di ya rabbi ala ka ni aw fara ala ko suma la jɔnw kan ala ka ni aw fara ala ko suma la jɔnw kan sitana o de b'a an na préoccupé k'an ɲini ala ko suma kɔ inshallah wagati surunya kama an bɛ walanda in jɔya ni ye walanda in sigiyɔrɔ fɔlɔ ye n'ala taala wagati wɛrɛ yira n na azkarullah ala ko suma an bɛna tɛmɛ n'a ye an bɛna se a sigida filanan ma ka ɲini alaw taala fɛ an ye minnu fɔ alaw taala k'an bɛn sababa ma ala ko suma ala k'a dusu don an bɛɛ lajɛlen kɔnɔ k'an fara ala ko suma la jɔnw kan أقول ما تسمعون أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وصلى الله على محمد وآل محمد وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وشكرا لكم في أمان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان